ne ko bala cogo bɛɛ di Bwaman Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Bwaman Sidiki sɛbɛnkura fɔlɔ-fɔlɔ minnu bi ɲɛgɛn jamana kɔnɔ i k'a dɔn ale de y'o ye sɛbɛnnikɛla min ye Seydou Konatɛ nin y'a ka fasiri ye ko fini kana a labilala Segu Bwaman Sidiki i k'a dɔn waati kun kɛra a fɔra Segu min ye bɔli ye sufɛ a ka dabila mobiliw sennama hadamaden maa si man ka ɲɛ bɔlɔnfuranjɛ la Bwaman Sidiki a dabɔkun kun ye lakana de ye min ye kunnafoni in sɔrɔla commissaire général de brigade de police Sulemani Agua Traoré n'ale ye Segu gouverneur ye a kɔni kun ye nin dabali in tigɛ sabula sɔmin kun kɛlen don k'a fɔ Bamanjuw b'u ɲaami jama na u bi don doncogo bɛɛ la a caman kɔni kun ye sufɛla ye n'a ma ɲ'o kɔ o tuma a ka woloma ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na dugudenw aw ka s'a yɛrɛ la sabula min ye su maa ko bɛɛ ka to i ka so kɔnɔ an ka se ka lariweli kɛ ka dugu fura ni k'a sɛbɛkɔrɔjɛ Bwaman Sidiki jamana sariyabolo caman b'o ko fɔ ni sɔmin kɛra k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ Bwaman Sidiki jamana dun yɛrɛ ka lakana kama a ka kan min ye nin dabali ye i k'a tigɛ o de la u ko min ma to a kan na couvre-feu a kun sigira sen kan Segu sibiri tɛmɛnen Bwaman Sidiki k'a dɔn fini kana bɛɛ lajɛlen kɔni bila la sa min y'an ka minnu salo ye mission na walima an ka taa an da i k'a dɔn fan wɛrɛ fɛ n bɛn diyaw la sisan kɔni a latigɛra awɔ a ye fa b'i la o ja min tigɛlen kun dɔn anw na Segu y'o dɔn Bwaman Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in kɔni a kun jɛra sibiri tɛmɛnen nka o n'a ta bɛɛ min kɔni ye janto yɛrɛ la kɔrɔko ka di Bwaman Sidiki i k'a dɔn duguden bɛɛ lajɛlen kan ka k'a damata lakanaba ye ka k'a damata sɔrɔdasi ye sabula nin fɔn kelen filɛ nin ye nin bɛɛ bɛ kɛ lakana de kama ani dugudenw kama Bwaman Sidiki i k'a dɔn dantɛmɛwale ani n t'a dɔn bɛ min kɛ an kan k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la jamana in bɛ yɔrɔ min na bi Bwaman Sidiki bɛɛ lajɛlen ni kɔlɔsili ka kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Nouvelle Horizon an bɛ u fo mɔgɔ dɔ tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko 22 septembre yɛlɛma hɔrɔnya don maa min ka fasiri ye nin ye ka jɛ k'a sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye u ye mun fɔ ko min ye anw ka premier ministre kɔrɔ ye Musa Mara a welela i n'a fɔ an datula la cogo min na juma tɛmɛlen dɔgɔkun labanw na k'a fɔ a welelen don kun y'a weleli ko filanan ye brigade d'investigation judiciaire o mɔgɔ kun kɛmɛ ka wele bila a ma u ye mun fɔ a ye o kɔni o taara sɛbɛkɔrɔ ɲini kan o tɛmɛlen kɔfɛ min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité b'a ye k'a fɔ min ye Musa Mara ye a n'olu fana u ye ɲɔgɔn ye min ye brigade d'investigation judiciaire lɛrɛ caman ɲininkaliw kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Musa Mara y'a jira na bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'a t'a la a ka so nka min ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur Kulubali Adama Kulubali e ko o ma sɛbɛn da Musa Mara kan wa hawla wala quwwata illa billah a ko sɛbɛn ka sugunba kɔnɔ awɔ a ye ti kule kun i b'an ka micro fara wa aminɛna kɛ Allahu akbar kabi juma don Musa Mara a b'a la ka sunɔgɔ kɛ ka sugunba kɔnɔna na Allah min ye jalaki minnu t'an bɛ ka ɲɛsin a ma o de ye ko a kɛn bɛ ka kangara kɛ ka ɲɛsin fanga min n'o bɛ sen na sisan n'o ye camancɛla fanga ɲɛmaaw ye opposition à l'autorité légitime o y'a tubabukanama ye wa a bɛ ka maaw wele ka maaw su ni ka kɛ ɲaamili fɛɛrɛw tigɛli kan incitation ou trouble à l'ordre public n'o fana bɔla yen a kɛn bɛ ka kunnafoni don sansalama a yɛrɛ ka pagew kan n'o b'a ka compte Twitter kofɔ min kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye sa ka se ka manifu hakili ɲaami u bila fili kɔnɔna na min bɛ kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin jamana yɛrɛ maraliko ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni t'an bɛ ka d'a kan o de kɛla sabu ye min ye procureur du pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale ka mandat da Musa Mara kan ka se ka taa a sɛmɛ kasokunba kɔnɔna na maison centrale d'arrêt de Bamako n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɔsɛmɛ ye min ye procureur o kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ka kiiriw u bolodalen don ka bila septembre kalo nata tile 29 na o b'a jira k'a fɔ a bɛna kalo 2 de kɛ kaso kɔnɔna na Musa Mara don kaso kɔnɔ a ye message fɔlɔfɔlɔ min sɛbɛn yanni téléphone bɛɛ lajɛlen ka minɛ na a ko k'a b'a ɲini a kanubaaw bɛɛ lajɛlen fɛ ale bɛ don politique la don min na a sigin bɛ ni nin ye wa min y'a ka kasange politique a don politique la a taar'o san ni ka n'o lamara a kɛrɛfɛ
wa kasolato ko tɛ a bɔ a ja kan wa a bɛ laɲini min kɛ ka ɲɛsin kanubaw n'a ka tɔnden tɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i hakili kɛ kɛlɛw bawo min ye nin taabolow ye politiki ani jamana baara nin bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na ko wa ko n'i y'a lajɛ a bɛ min ɲini a kanubaw fɛ halisa o de ye bɛɛ lajɛlen ka to i cogo la bɛɛ lajɛlen ka to sariya kɔ wa min ye kuma bɛ taama misɛnnin ko n bɛ taa bɔ mara ye maison centrale d'arrêt kɔnɔna na n'o ye kaso bonba ye ko u ka o ko sɛnsɛn waasa min ye degun ye maa caman kana na taa degun sɔrɔ ale lajɛli sababu la nin ye n ko sɛbɛn sɛbɛn bɛna y'a salo ka bɔ 22 septembre kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri dun Bɔgɔtiriki i da kasa bɛɛ o ye tiɲɛ ye nka i ɲɛ suma bɛɛ Bɔgɔtiriki ni min i yɔrɔ janya o tigi la o bɛ sɔn k'i dun siga t'o la wa kari n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnfura fɔlɔfɔlɔ minnu ɲɛgɛnna kɛnyɛrɛ ye sɛbɛnw i k'a dɔn nouvelle horizon ale b'o la Bɔgɔtiriki a k'i k'a dɔn o taama kelen ani i k'a dɔn o dɔdɔlenma kelen min ye o bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔfɛ yalima jamana in premier ministriya yalima e ko a ka di de ye Bɔgɔtiriki a ban o ban dɔdɔlɔmani ani sɛgɛsɛgɛli na k'i nɔfɛ ala m'an kisira Bɔgɔtiriki Choguel Kokala Mayiga a bɔra a kumana a ko ŋunuŋunu barika bonyana min ye kunnafoni caman ye o carinen bɛ diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na Bɔgɔtiriki i k'a dɔn ale bɛ min dɔn min ni min bara ka fɔ ale kun kan ale kun t'a fɛ ka kuma koyi nka wajibi ye kuma ye waasa a ka mɔgɔw hakili sigi Choguel Kokala Mayiga Bɔgɔtiriki a ko kunnafoni minnu jɛnsɛnnen bɛ o de ye tiɲɛ don a welela sariyatigiw fɛ ka taa ɲininkali kɛ Bɔgɔtiriki dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira dɛ o sariyatigi kelen ninnu de b'a nɔfɛ na ala ma jan kɛ i k'a dɔn a laban o laban Bɔgɔtiriki i k'a dɔn a na gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ min tɛ ɲininkali dama ye mun de ko fɔra Bɔgɔtiriki i k'a dɔn a Choguel ka fɔ la a k'u y'ale ɲininka autorité malienne régulation des télécommunications n'o bɛ a ndigi ko fɔ Bɔgɔtiriki a lasuruma de ye AMRTP a ko ale ye ɲɛmaaya kɛ o ɲɛmaaya sɛgɛsɛgɛli Bɔgɔtiriki i k'a dɔn ani wari minnu dununa i k'a dɔn o b'o nɔfɛ ale welela k'a ɲininka a ye min dɔn ani min yɛrɛ de kɛra a y'o fana fɔ o k'i bɔ yen agence pour le fonds d'accès universel AGEFO Bɔgɔtiriki i k'a dɔn a y'o PCA kɛ a ko i k'a dɔn nin yɔrɔba ninnu minnu fɔra ka taa se a ka premier ministre waatiw ma a ko nin sɛgɛsɛgɛli de kɛra Choguel ko nin tɛ ko kura ye koyi nin ye kɔrɔlen ye Bɔgɔtiriki ale ka wele kuma bɛɛ min ye sariyatigiw ye walima sɛgɛsɛgɛliw ka ta k'ale sɛgɛrɛ a ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ale delile don na a ko ka sababu kɛ mun ye n'i kɛra politikimaa ye n'i kɛra maa ye maa min ka kuma ka ca walima i k'a dɔn hakilina ani ŋaniya wɛrɛ b'i la Bɔgɔtiriki i k'a dɔn wajibi don i ka dɔdɔlima san 30 ale bɛ nin politiki baara in na Bɔgɔtiriki i k'a dɔn don ma tɛmɛ n'ale ma ɲininka walima a ma sɛgɛsɛgɛ a ko ni cɛ o cɛ kɔni donna politiki la i ka da la k'a fɔ Bɔgɔtiriki i bɛ nɔ minɛ o sɛgɛsɛgɛliw bɛ k'i la o ye wajibi de ye a ko misali a ko ale delila ka heure 3 kɛ sécurité d'état SE san 1991 a donnama in kama Bɔgɔtiriki i k'a dɔn parti kelen de tun bɛ yen min ye UDPN ye Bɔgɔtiriki sabula a ye kuma gɛlɛn dɔw fɔ SE y'a wele ka taa ɲininka lɛrɛ 3 a dalakan na san 2007 Bɔgɔtiriki i k'a dɔn min ye sɛgɛsɛgɛli ye o taara k'a sɛgɛrɛ sabula ale kun ye wulikajɔ dɔw kɛ ministère de l'industrie du commerce la ale kɛra o ministre ye 2002-2007 Bɔgɔtiriki tuma min n'ale tilala baara la n'a bolo bɔra Bɔgɔtiriki k'a welela tuguni ka taa ɲininka ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min ni min kɛra a fɛ ani baara minnu kɛra ɲɛnama kɛ min fana kɔ 2011-2012 Bɔgɔtiriki i k'a dɔn a nana wele ka kɛ AMRTP ɲɛmaa ye 2011-2012 kalo 8 Bɔgɔtiriki i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli taara k'a sɛgɛrɛ k'a ɲininka a ye nin kuma ninnu fɔ o tɛ bila koyi sabula do sɛgɛsɛgɛli baara bolofara minnu bɛ yen n'o ye vérificateur général ye Bɔgɔtiriki olu y'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka i k'a dɔn hakilina fɛn o fɛn bɛɛ ani a bɔ baara fɛn o fɛn kɛra a fɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a dan ma k'o ma min ye fond accès universel Bɔgɔtiriki n'o ye AGEFO ye a k'o fana min ye ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli taara k'a sɛgɛrɛ a tilalen ko o baara la Bɔgɔtiriki nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a ko a bɛ min fɔ Bɔgɔtiriki san 2008 waatiw la ka na fo n k'i ɲininka don min ale bɔra 2015
2015 min ye awa fond ale bɛ bɔ don min age fɔlɔ don o y'a sɔrɔ i k'a dɔn ale baara min kɛ miliyari 37 fo ka taa se miliyari 60 ma waati ko o warijɛ ale taara k'o to yen a ko yalima maa min b'o kɛ o yalima maa bɛ sɔn k'a fɔ k'o ye suɲɛni kɛ wa ale ma da o la o fana k'i bɔ yen ARTP waati miliyɔn kɛmɛ 6 ko kuma min bɛ fɔ a t'a dakolo ci sa a ko a tiɲɛ ye jumɛn ye waati k'i k'a dɔn awa baarakɛlaw ani syndicats farala ɲɔgɔn kan ni ka sɛbɛnni kɛ ko ayiwa télécommunication na u bi nafa o nafa sɔrɔ olu yɛrɛ fana n'o nafa kelen ka kan sariyaw de y'a bɛɛ lajɛlen fɔ o tuma olu ni nafa minnu ka kan lɔkɔlibila maa se olu denw n'u ka denbayaw kan ka munumunu salo kɛ ka taa yaala miliyɔn 600 ale ko nin tɛ baasi ye dɛ ne m'a fɔ a ti kɛ nka a y'a sɛbɛn a k'a ɲɛsin PCA ma ni olu jɛna n'a ye i k'a dɔn ne bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn k'a fɔ n fana jɛna n'a ye o si t'a dilannen ye a bɛ taa di ministre ma min bɛ nafolo kunna waati k'i ministre min bɛ nafolo kunna o tɛ fɛn a tɔgɔ ye di économie finance ministre de l'économie a ko sɛbɛnfura in taara o fana y'a yamaruya k'a fɔ a ka bɔ ale ye wari dun min waati ko wari taara min a ko ma t'o da fɛ wa a ko nin bɛɛ lajɛlen fɔlen don ka kɔrɔ koyi nin bɛɛ lajɛlen jɛlen don docteur Sogɛli ko kala Mayiga a ko i k'a dɔn politiki baara nin ye wajibi ye a ko politiki maa caman bɛ yen minnu kɔni ye kuma caman fɔ ale kɔfɛ waati k'a sababu kɛ mun ye i k'a dɔn politiki ayiwa an ka nkalon dɔ ɲɔgɔn na o tɛ ban na a ko k'i bɔ yen waati k'a dɔn ale delila ka wele k'a ɲininka fana ma min n'a bɔra premier ministeriya la don min ale bɔ premier ministeriya tile 5 kɔfɛ waati k'a dɔn maa min nana nɔ na ale bɔra ni k'o bila ye tile 5 kɔfɛ a wele k'a ɲininka ka sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ kɛ jaabi minnu b'a bolo a y'o fana sɛbɛn kɔrɔ fɔ waati ko sɛbɛnkɔrɔw bɛ yen a ko kuma ale bɛ min fɔ maaw ye a kanubaw ni lapasabaw mɔgɔw ko hakili sigi n'ale kan ka minɛ k'a fɔ wari dunko kuma o tɛ tiɲɛ ye a filɛ ka min ni min fɔ nin bɛɛ lajɛlen jɛlen don waati k'ale dan b'a la tigitigi ma o ma n'i ma ɲɛ sufɛ kundi kɔ i b'i jan don i tulo fila la ka sababu kɛ mun ye waati k'ale b'a dɔn k'a fɔ ale ye politikimaa a tɛn'i da de ale ye politikimaa ye a na tigɛlumali kɛ ale ye politikimaa ye fɛn o fɛn n'o ma taa ale jimisira fɛ ale danna don la ni duma ɲɛ k'a fɔ don dɔ i b'o kɛ i ye baaraba minnu kɛ jamana kɔnɔ don dɔ la i bɛ ɲininka a la dɛ waati a ko fana k'i bɔ yen a ko wuli ka jɔ ni jateminɛ na nin dossier fɛn o fɛn filɛ service de contrôle fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ u y'u ka baara kɛ nka k'a fɔ de i bɛ se k'a fɔ ale Sogɛli ye suɲɛni kɛ walima a ye ŋanamu kɛ Bakasiri ko ale ma da o la a ko nin ko ninnu jɛlen don sɛbɛnkɔrɔw jɛlen min kɔni ye wuli ka jɔ ni jateminɛ ye Bakasiri k'i k'a dɔn ale bɛ wele da kɛ kanubaw ni lapasabaw ma min kɔni ye a wa suɲɛni ale Sogɛli to a t'o la a to a tɛ ŋanamu na a to a tɛ i k'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ la nka min ye jamana ye ale ka politiki baara Bakasiri k'i k'a dɔn a n'o kɛ ala ka barika don Mali la ala ka jamana taa ɲɛ Sogɛli ka kuma filɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura Karisiri n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ tɔgɔ tun ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Laya Jara nin y'a ka fasiri ye min ye anw ka duwanyew ye u bɛ wuli ka jɔ la i b'a ye k'a fɔ kununko kari n'o bɛna juillet kalo tile 3 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye wuli ka jɔw ye ani mɔmɔli min ye anw ka duwanyew ye n'o y'a bolofara min n'o filɛ nin ye anw ka pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna na aéroport international président Modibo Keita de Bamako Senu b'a ye k'a fɔ baaraw kɔni a ɲɛna u bolo ye aéroport international président Modibo Keita de Bamako Senu n denmuso bɛ yen Fana Sɛgɛ e kɔni yafa ma sa Fana Sɛgɛ bɛ aéroport la n den de don Fada pigeon b'i sɔrɔ a la cybercriminalité ça c'est une offense ni ye offense de ye Fada Sɛgɛ yafa naam min ye Laya Jara ye Laya ko min anw ka duwanyew ye u tɛ sunɔgɔ u tɛ jingɔ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u ka ɲɛma n'o ye inspecteur général des douanes Amadou Konatɛ Sibo Konatɛ e ko a kɔni a bɛ fa don dɔ la ɲinɛ o a bɛ dɔ fa ɲinɛ o min ye douane ɲɛmaaba ye a kɛlen ko ka hakilinaw di baarakɛlaw ma i b'a ye k'a fɔ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye minɛnjuguw ye ani ka se ka nafolomugu k'o doni ka bɔ faso Maliba kɔnɔ k'i n'i kunda jamana wɛrɛ kan wa o banna pewu
bawo n'i y'a lajɛ karido anw ka jagokɛla dɔ n'o ye commerçant dɔ ye a tun b'a fɛ ni ka taa Dubaï warimugu min n'o cɛla ka don a kɔngɔ na wari ale ma ɲɛfɔli k'a kan a ma perepere-latigɛli kɛ ka ɲɛsin dɔ ye o ma min ye a tun bɛna vol min fana ta o de ye compagnie Ethiopian Airlines ye Ethiopian Airlines yani a bɛ don pankulu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ bagage olu sɛbɛkɔrɔ larawela o larawelen kɔ min ye euro wari 12 000 euros ye o de yela a kunna i y'a sabakɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ e ye commerçant ye e bɛ taa Dubaï kɔsada in na sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira sa k'a fɔ nafolobamugu kule o bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ni k'u kunda Dubaï jamana o de kan nka o taabolo min filɛ nin sariya bolo dɔw kɛn bɛ k'o kɔn kosɛbɛ nafolomugu jɛ o man ka ye i bolo ka taa se hakɛ dɔ ma e b'o donni ka bɔ jamana da fɛ k'i bɛ taa jamana wɛrɛ la bawo maaninfinw bɛ siran fɛn min ye o de ye an bɛ lakanabaliya jatigɛwale baara minnu b'a la ka kɛlɛ sisan ni min ye ka wari ko k'a jɛ an ko blanchiment d'argent o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen sariya kɛn bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen matama nka n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kunnafoniw sɔrɔlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bolo dalen ka jamisɛnninw ni kumabow da fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin commerçant in e ko a mana bin jan kɔnɔna na wa a sɛbɛkɔrɔ ɲininkana nin 12 000 euros in e kɔni e b'a la ka taa mini ne b'a la ka taa sanni de kɛ n b'a la ka taa Dubaï ko e kuma e t'a kalama k'a fɔ wari hakɛ dɔ bɛ yen o jɛ o man ka ye e tɛgɛ kɔnɔna na yanni i ka don pankulu kɔnɔ wa ɲininkaliw t'a la ka sɛmɛ a la wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kalo damadɔ ka kɔni kununko kari ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye doyennakaw ye u ye nin warimugu caman fana u ye tɛgɛ da a caman fana kan o dɔ bɛ tali kɛ min ye 500 000 euros tɛgɛ dala o kan 70 000 euros tɛgɛ dala o fana kan 13 300 dollars américains tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan nka hakilinajigi halisa doyen u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina san 2024 i b'a ye k'a fɔ u ka bolofara min bɛ yen n'a bɛ wele ko antenne de ciblage de la direction du renseignement et des enquêtes douanières o cellule spécialisée min n'o filɛ nin aéroport kɔnɔna na dɛ u y'u tɛgɛ da fɛn min fana kan o kɔni o ye euro wari ba 270 270 000 euros ye de ni k'i b'o convertir CFA la o bɛ sɔn ka caya dɛ a ka ca dɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wa a safurulayi o tɛ dɛ min ye euro wari 1,000,000 ni Atuma nin b'an fa 1,270,000 euros non ça c'est trop a y'o de doni tɛgɛ dala o kan k'a sɔrɔ siraw bɛ yen i b'a a bɛ bɔ sira minnu fɛ tɔrɔmɔɲɔ min bɛ sira ye jamana nin yɔrɔ dɛ a bɛɛ kun y'o de ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ 2024 i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na euro wari o 1,000,000 a n'a kunkan fɛ o kɔni o de minɛna anw ka doyennakaw fɛ nin maa ninnu na minnu tun b'a fɛ ka dɛn ka bɔ ni wari ye nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ wa wari minɛli dɔrɔn tɛ koyi doyennakaw u kɛn bɛ k'u cɛsiri min fana fɛ dumunikolon doli an ka jamana kɔnɔ u tɛ don n'an b'a wele ko viande avariée ka taa se ɲɛnɛminifɛnw ma cocaïne bɛ o la cannabis fo ka taa se médicament contrefait o de ye fura minnu n'o sinaw dilan bɛ k'u bɛ don anw ka jamana kɔnɔ ka taa se pâtes alimentaires ma hali sanu ani fobiyew n'a ɲɔgɔnko nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɔw kɛn bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana in a tɛ dafiri u jɔlen ɲɛna nin kosɛbɛ tuma min na y'a salo ka bɔ essor de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fatiri Bɔsiriki jagɛlɛya mana maa min bila boli la Bɔsiriki n'i m'i jɔ k'i kɔfilɛ i laban na kɛ cɛkolon ye Bɔsiriki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛɛrɛ a bɔra ko siɲɛ 400 50 ani siɲɛ 9 o don Bɔsiriki minɛni dama tɛ douaniers ka kɛrɛfɛ mɛriw o kɛlɛli dama tɛ ka wari fana ɲini k'a firi Wagande kɔnɔ Bɔsiriki k'a don o doni dan b'u kunna Amadu Konatɛ kɔni a laban a na kɛ juifu ye walima maa min bɛ wari a n'a kɛ maa min bɛ wari kɔni wurudi n'a bɛ suru Wagande kɔnɔ nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn Bɔsiriki kalo kelen miliyari 80 ani miliyari 4 kabini Ala ye jamana in da nin ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ douanier fɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko service de douane Mali kɔnɔ Bɔsiriki yalima ninnu i ka d'u kɛn bɛ suba ye wa a ko min ye Amadu Konatɛ n'a jɛɲɔgɔnw ye directeur général Amadu Konatɛ i ka dɔn san kalo 12 a ti foyi ma cɛ in si jɛ nin kɔ a kunkolo bɛɛ kɛra si jɛ ye e nin ye hɛrɛ e kelen
la hawla wala quwwata illa billah lazim wasirigi sigi kungele do kam mi ngono tebe karo kan wasirigi sebene kala ko ako duanyo ka reseti ma kundi daka miri abada jamana bi geleya ni de mi ngono ma kele mi se ka milliard bi shegini nani fara nyuanga kera femeru be sina kele be sina ngana mu bi sina wasirigi ninkaba ko nunu ibene nya Amadou Konate na jenya unde ako duanyo uka bulo fara be kele mo kele milliard chaman de dashi ngana da Amadou Konate ma jamana ni rofle sebene kala ko ako kerengera ni nyana direction des renseignements wasirigi nyina kana ko luko gishi inuki wasirigi nunu ngele mo kele ako katabla service bulo fara warawla angini ko ni milliard fly wasirigi sebene kala ko ni bureau de douane ta mimbe awa jamana konnana wasirigi bila mako ni ngembe nginyi nga nafulu nyini baye minye jamana wugandi baye wasirigi ma abseka fo bi tabarakala ni yaye jamana majo wasirigi fo kelende jamana ngono min jora ako douane no bala minye nafulu mugo soroli wasirigi sabla keletike abara ni warte minandi soro warko wasirigi war nyini ba akrangere ni kara Amadou Konate na jenyon ni munye sebeni anye mi mbo le témoin kono chere karamoto watu ngara le témoin ne obla ni info matin mbe ota sebe fura ne ya bolko ba wolovla keme shigi biduru ane fla maminga fasiriye ni je ka sebe uka wulika jodo ni ya sebe koro laje aunga chamajoro fanga blo nyama general de division ablay maiga aye tama ke o tama yi adamna na jogalo tle bisa baningele kata se utikalo abe kuncha otle nani sa 2025 ni ya sebe koro laje tama ya akunda yoro minga ibo udonwa Japon jamana akunga ngata aunga chamajoro fanga nyama general darme asimi eguita akanga ta ode joro fa kene bado konnana kene mi na be sigi Japon go fe kerengel nyana Osaka ya sebe koro laje mi ye duguba keme ane biduru ane shegi olu de yela kene konnana wa mi ye jesligina ni tombele bawulo vla nambo wele ko set organisation internationale olu fana olu nana kene konnana ngani alaje ma ko ni tara sigi faminga ko yele mago shini obese ka gendam damandama e chugomina o fero katige jona wani ya laje obese ka genda fansoro saraye chugomina ka nyesha onga fasuma libama haglino ngo ni jaga bola ni ka nyeshi otabuluma mi ye premier ministre akoni akatama injurula ma ba chama tumbe annove wasa mi ye karangere yala onga soro boso baw ulu foka tasi anga ministre uma chama ulu tamana nove dobe talige ministre de l'industrie du commerce ga Musa Alassane Diallo katase mamu e dafema anga seko ni dongo no culture o ministre fana otume tamana kani alaje ba ka fo sibirido no bena utukalo tele flama 2025 okoni okera shu kerengerele kanyeshi seko ni dongo ma mi seve anga donc le dalaw no e artiste malien ye o dobe talige Cheikh Tidiane Sekka Habib Kouyaté katase Baba Salama uninyo ananyo ngo weraw nunu bele jile koni o seko ni dongo ni kanyena fi bo mauna fana bole koy ibaye fana ka fo mi e wulika joye o tala kanyeshi alisa anga seko o be seka do bala chogomina mbara bele jile koni dala kurula dunajigi so mi ngonnana o de hotel ñu otanie o be Osaka konnana ni o bena o dakabana hoteli ide laga sewa imada de ay nya to de ay ba nege de mina o kabe juma no bena utigalo tle galema wani ya laje alisa mi onga soro buso bo ma fi ngu chama tama na premier ministre no fewa o dobe talige ala onga cheke da bulo fara munum be no luka bara nyeshimbe ka mino ndoni ga bokoka ka donaye wale ma ka doni ga bo maliko no agence pour la promotion des exportations Apex Mali kata c'est agence pour la promotion des investissements Malima angoko api Mali nimbele jele ntume premier ministre no fe wasa tama abese ka ken nafaye chukomina wamba jigi fana ka fo tama akera nafaye bo mi e fasirikelai akoni ajira ka fo ni tama akera kuna wulo dai bo mi haglina uye ulu ye nyanzoro premier ministre tama ni mamunu ya nove ulu fana kunga ye nyamunu no lugube Japon jamana ga no ye asoro busu bo ye kata se commerçant misa unik maboma unin bele jele koni haglina falenge at mi e
premier ministre yɛrɛ a ye taama a y'a kunda min ye Japon jamana kɔnɔna na yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ n'a bɛ wele ko Panasonic Energy Panasonic Energy a taara ye o entreprise olu ka baara ɲɛsin bɛ batterie lithium de dilanli ma a taara munumunu salo kɛ ye a n'u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o kumaɲɔgɔnyali o fana kɛra ndama ye bawo min n'a seginna olu ni anw ka jamana u kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na jamana fila bɛ se ka nafa bɔ cogo min na n'a hɛrɛ a bɛ yɛlɛ jamanakulu in fila la o bɛɛ lajɛlen u ka se ka kɛ wasa ye maa bɛ se k'a fɔ sa min ye premier ministre ka nin Japon taama ye min n'a daminɛna utikalo a fɔ juillet kalo tile 31 san 2025 n'a bɛ kuncɛ utikalo tile 4 san 2025 taama in k'a kɛra tunɔ ye tunɔ min ni bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a nɔ ma commerçant jumɛn ni jumɛn bɛ yen ayiwa o m'olu to a fɔ dɛ mais ni exportation ko kuma kɔni donna ko min na e kɔni wa ministre de l'industrie commerce tɔgɔ mana fɔ ko min na sisan commerçant bɛɛ lajɛlen bɛ yen ni maju bɛ yen u nana ka ban taru bɛ yen i ka naɲini daminɛ ayi n b'a fɔ o kɛ saba de montre la o Rolex ku kɛ saba fɔ ko balo ka di ye ayi Rolex ko o de nege bɛ na o kɛ saba montre la montre Rolex Rolex boy da kɔrɔ ani a bɛ kasara se maa ma dɛ munna cogo di kana na kuma tun da ayi e bɔra ka ko in miiri ka taa yɔrɔ mun tɛ dɛ o montre in da ka di yen nɔ de u kɛ nsamu na ani Bokari Tanja bɛ yen wa ayi fo ni ɲininkali kɛla ɲininkali kɛ k'u kɛ nzama montre la ayiwa dakabana montre min ɲɔgɔnna tɛ Rolex kɔni k'u kɛ nzama na Rolex e tɛ marque wɛrɛ fɛ Rolex ayi n tɛ dɔwɛrɛ dɔw fɛ ayi o kɔni ayiwa nam ni ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ info matin kɔrɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri dun Bɔrsigi i co an ka Tezara premier min an ka sɔrɔ ka segin kan n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ dɔ tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau ade ye nin y'a ka fasiri ye ade ko min ye commune de Cagadugu faraba ye Cagadugu faraba commune jɔn ko ala ni degun bɛ maaw kan bi degun bɛ nin maa kofɔlen ninnu kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye dugu minnu n'o ye bana ye ka taa se Diba ma fo ka taa se Cagadugu faraba ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛ suna bi u ɲɛ kelen da yɛlɛlen ka sabu kɛ jatigɛ wale kɛbaw jɔn ko ala u kɔni u n'an bɛ dugu in na ni ka dugu in sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ u bɛ don ni fɛɛrɛ min ye b'o dɔn wa u bɛ na misiriw de kɔnɔna na k'a fɔ min ye dawa ye ala ka diinɛ laseli o b'o to o de la sa min y'u ɲɛda yɛrɛ n'o ye vrai visage ye k'o bɔ k'o jira dugumaw na a barata i b'a ye k'a fɔ min ye fasirikɛba ka fɔla n'o ye ade ye a ko waati min na u b'a la ka nin sɛbɛnli in kɛ o y'a sɔrɔ sa kunnafoni min n'o sɔrɔla u fɛ o de ye kabi utikalo tile 3 san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye nin jatigɛ walekɛlaw ye maa 20 sigiyɔrɔma caman olu kɔni de nana Diba dugu kɔnɔna na ka se ka na u dagayɔrɔ bɛn misiri ma ka na sa ka kɔrɔfɔ caman bɔ ni k'o sara da wa caman ye babalikanw ye wa babalikan dɔw bɛ yen n'i y'a bolo kɔfɛ minɛ a laban bɛ taa wolo min na o de ye saya ye bawo n'u ma maa kelen minɛ k'o faa k'o kɛ ka maa tɔw jatigɛ u bɛna fɔ ko dugumaw k'o tɛ ka olu ka hakilina ni k'a minɛ sɛbɛnni la n'i ye ninnu lajɛ a barata u bɛna nin sugu ninnu na ka n'u ka sanuw kɛ dogoli yɛrɛ t'a la koyi u bɛna tile fɛ cogo min na u bɛna wuladafɛla ninnu na ten Bakari ko nin de ye problème ye mais a ko bɛ kɛ cogo di c'est à dire que kabini a bɛ dunanw don a ka dugu kɔnɔ 1 2 wa u y'o fana fɔ koyi ko ni maa y'a fɔ k'olu bɛ yan u bɛ tasuma dɔw tigɛ. oui mais non u bɛ tasuma da i la kɛ. n'a ka kɔrɔfɔ min fɔ fɔlɔ i b'o dɔn wa. ayi du kelen o kelen i bɛ hali ni den cɛmannin ye fitinin de ye. o b'o de du o b'o ta. bon i ye nin yan. dugu guwa bɛɛ lajɛlen ka cɛmannin kelen. ko kabini bi maa kelen maa fila ye dunan aw ka dugu kɔnɔ. ayiwa a ye tabale gosi a k'o fila fa fɔlɔ. n'a y'olu fa. walahi tɔ bɛ siran ka don. wa e tigɛ in bɛ i sigi ɲɔgɔn min na dɛ. k'o t'a la. ne ye faali kɛ sisan o yɛrɛ de bɛ hige. wala. kuma in de bɛ yen. ko in y'o de ye. a janfa yɛrɛ janfa fanba bɛ dugu de kɔnɔ. o y'i kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ de. o bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛ. olu b'a la mɛ olu t'u wele. wala.
n'a ko ye sanga de sɔrɔ sa u bɛ sɔrɔ k'u ɲɛda bɔ ka jɔ kɛnɛ n'i ye ko in sɛbɛkɔrɔ lajɛ u kɔni kɛ bɛ ka kɔrɔfɔ caman kɔni ta ka ɲɛsin Cagadugu faraba sigibaw ma waasa bɛɛ lajɛlen ka i sigiyɔrɔ ni ka o bila yanni waati kofɔlen dɔ bolodalen cɛ bawo min ye denkɛ fɔlɔ du denkɛ fɔlɔw hali n'a sɔrɔla si tɛ san 10 bɔ u ka di u ma u bɛ taa o kalan jadi bolodacogo la o baaraw fana bɛɛ lajɛlen b'a la ka kɛ dugudenw kɔni kɛ bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin jamana ma min ye wulikajɔ ye ni faamaw ma o boloda ka ɲɛsin Cagadugu faraba ma min kɔni ye olu ka komini ye jɔnko ala u bɛ sunabi u ɲɛ kelen dayɛlɛlen nin ko sɛbɛ cogomin salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ ade a ka fasiri bagatigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura nin jahadi kelen nin bamaji kelen u baara ka faden ye ko marabatiga waati u bi fa dongo de ko tɔn waati u ka bingani wale ani janfa yaro u ti se dɔwɛrɛ la o kɔsa ka bali walima min ye balina ko ye u b'o de kɛ ni ka sɔrɔ ka tunu nka waati tunu da la bilen sabula n'u bi ɲini fo ka t'i wuga ka bɔ mɛnɛmɛnɛ dingɛ kɔnɔ bamanju kun kelen bɛ ka n kelen kɛ min da duwanza ani wabariya n'o bɛ Gawo mara la waati i k'a dɔn cɛ duman caman dora ye armée n'a ye a wulikajɔ bolo da sabula ninnu kelen bɛ ka mankan min kɛ u kun kelen bɛ ka n kelen kɛ de da an ka sɔrɔsikuru ɲɛ i kɛra dimanche tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko u kɔni ɲɛna sa u bɛna fɛɛrɛ sɔrɔdasiw ma sabula olu ka nin janfa in ni nin maafa in waati k'u ɲɛna kɔni ayiwa u kɔni bɛna sanga sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana in yɔrɔ ta k'a lajɛ bamanjɛ kɛwale minnu b'a la i k'a dɔn dɔmanko min ye groupe de soutien à l'islam aux musulmans jésus ani jenimu waati k'i groupe état islamique min n'o bɛ minnu salo la kosɛbɛ Gawo mara la waati k'i ninnu bɛɛ lajɛlen donnen don jango wabariya attaquement min kɛra ye kɔsa in na min ye duwanza fana ye waati k'i i k'a dɔn Katiba di Masina n'ale jenimu u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsikulu nana sɔmi kuma min u bɔr'u nisɔndiya waati k'i n'u y'u dasi k'u fa k'u kan tigɛ ka kɔnɔ fara waati kun b'a fɛ ka bingani min kɛ u sina k'u yɛrɛ ɲini ten u tɛ kalo tile fɔlɔ Bɔsiriki min ye tɛnɛnkun mara fana ye u kun kelen bɛ ka bɛnjugu labɛn k'u nan kelen kɛ da armée la Bɔsiriki nin wulikajɔ ninnu kɔni ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye dɔw mana fa u bɛ taa maa wɛrɛ nɔfɛ ka na Bɔsiriki ne ko mɔgɔ yɛrɛ man ka sɔmisa k'a fɔ bamanjɛ wale Bɔsiriki k'a dɔn a nafa dɔgɔyara siyɔrɔ t'i la dumunikɛyɔrɔ t'i la koyɔrɔ t'i la wa Bɔsiriki i k'a dɔn i si man ca fana sabula i b'i fa o tuma hali bi n'a ka bi joli bɛ se ka aw nɛgɛn ka nkalon tigɛ a ye ka taa don ayiwa maafa gende yɛrɛ kɛnɛ kan a ka gɛlɛn Bɔsiri ko waati dɔ sera sa min ye nin denmisɛnw ye n'u b'u nɛgɛn Bɔsiri ka t'u don nin kɛwale cɛjugu la nka min kɔni jɛlen don armée tɛ hinɛ maa na dɛ Bɔsiri cɛ o cɛ sɔrɔla nin ko in na i kɛra dɛmɛbaa ye o i kɛra kɛbaa ye o i kɛra kunnafoni dibaa ye o Bɔsiri i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ sila tunun de nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura nin bɛɛ dasigi an ka bidɔn kibaru la Bɔsiri waati dafara anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔn Lasana Taba Keyita mon colonel Dankɔrɔba a bɛ fo k'a waliman dɔn sisan b'a sɔrɔ a bɛ lafiya bɔ la ale kɔni mana lamɛn a bɛ se ka yɛlɛ ten kwa n'o banna dɔrɔn Dankɔrɔba bɛ t'i da foro kɔnɔ an b'a fo ni k'a waliman dɔn Togola Couture Mercerie Togola Amadu n'a ka parantu an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ɲamakɔrɔ Kurani Sarawabilenba in da la min ye an kunjo Luc Togo ye a fana fo sisan a b'o de dɔn foli dafara an kunjo Luc Togo l'ancien directeur général de la Canam a fana fo tɔ b'a la o a bɛ dɔɔnin di hali bi i b'a sɔrɔ e bɛ to ka k'o di yɔrɔ o bɛ di cogo min na e b'o fɔ ne y'o kɔni ye n da in fɔ ka ne tɛ n ka tanu don juru la o tanu kɔni n t'o don juru la fiyewu jɔn wala min ye Ankujo Luc Togo ye ani Imam Mamu Diko jɔn wala o ye waati don nandiya o bɛ fɔ dɛ Imam Mamu Diko awɔ e ka maa dɔn wa n b'o f'i ɲɛna ne ka dugukolo min n'i y'a sɔrɔ Samɛ Lukunanɛ in na u k'a ma ko Kuloni kɔ plateau Imam Mamu Diko jɔyɔrɔ b'a la Ankujo Luc Togo a jɔyɔrɔ b'a la Imam Mamu Diko a yɛrɛ de kɔni a ka ko yɛrɛ de ye maa kamana n'o tɛ don dɔ bɛ na a fana kun ye fourniture ye o a b'a fɔ wɛrɛ ka fɛn n'i ma de ayi e ta in y'o de ye ani ne delila ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la a don o kun bɛ conférence dɔ la awɔ
ne de kun ye maître de cérémonie ne de kumana ka ko jalatigɛ nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan a nani o ye kɔrɔfɔ na a don ala ka hinɛ ala cɛnin tɔgɔ de Magan Konate ayi Magan Konate tɛ dɛ Magan Kone ala ka hinɛ na il était l'ancien président de la maison de la presse l'ancien président de la maison de la presse yaro o ye dɔgɔnin sɛbɛ Magan ni Dramane Alu Kone ninnu ni fɛnw n ka denmisɛnninw don donc ale de ne wele Imam Diko kun kan ka na min kun b'a nɔfɛ f'a bɛ kaso la sisan Issa Kaujim a dɔw nana yɔrɔ min Issa Kaujim sina ka girin ka na ten non ko ne ka kuma d'ale ma ko lui il est attaché de presse de l'imam Mohamed Diko ne ko non ngo l'attaché de presse de Diko n'est pas invité hein ngo Diko de invité c'est lui que je dois introduire ngo ta quoi faire micro ti di ma a sina ka ɲɛ biridi Diko ana a tilale kuma na a sina ka ne wele ka taa kɛrɛfɛ a ye 100 di ne ma wallahi a don a ye 1000 euros de di ne ma 500 billets fila ko cogo di ayi n y'o f'i ye n ko a ye don dɔ naja o n'i ka kuma sɔn ji la nka a yɛrɛ de laban kɛra ni maa y'ale dɔrɔmɛ 1 d'i ma ayi jɔn ko ala fɔ n'o de f'i ye o n t'o f'i ye kuma bɛɛ n ko ne bi jɛ o jɛ la jɛkura tɛ a bɛɛ ye kɔrɔlen i ye maa kura tɔgɔ mɛn da ayiwa n t'o maa ye koyi i ka ko ninnu i tɛ sabali naam kelen min ye maa kura ye ko o ye wari sɔrɔ sisan k'o tɔgɔ de bɛ ne da a fɔ n ye k'a mɛn ne bɛ nin fɔ nin jɛ bɛɛ ye san 20 san 30 jɛ Diko yɛrɛ de a kɛra fɛn dɔ ye n'o tɛ a tun bɛ naja a fɔ a tɛ wari de kan ka di tugun o tɛ ka wari de sɔrɔ a bɛ wari de ale yɛrɛ bi a bilen yan baara ɲɛna anw b'a fɔ kɛ nakɔ kɔnɔni kɔ ye i k'a dɔn burapelew sisan olu bɛna u sɔndi da farikɛnɛjɛ kan kununko an ka musolakaw minnu bɛ basikɛti kɛ u cira nka a ma ja dɛ tiɲɛ yɛrɛ la non an ka nin équipe nationale féminine non ninnu kan ka fo u y'u se kɛ yɛrɛ de u y'u se kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ se Nigéria la Nigéria dennin belebele den dɔ b'u bolo a b'i jɔ fo terrain caman n'a ko layi o kɔni mana ballon minɛ dɔrɔn k'a yɛrɛ dɔrɔn ne ko off n ko anw jɔra a la bi a min ne ka ma i b'a dɔn basikɛti ma ɲi dɛ chaque minute bi don basikɛti ko ma ɲi dɛ o de la ne t'ale fɛ fiyewu non a dusukasi a n'a jatigɛ yɔrɔnin kelen